an balimaw ani ɲankuma bi kibaruya m'an bolo ka da o tulo kan o de ye k'a fɔ Orange Mali ale n'a ka minnu bɛ a ka zɛrɛn feere olu kɔni olu bɛ tribunal la o tribunal o sigiko filanan o kɛra tɛnɛndon o sigiko filanan o kɛra kunungo tɛnɛndon o kɔni kɛra tribunal de commerce la ayiwa olu kɔni bɛ ɲɔgɔn na ka sabula feerekɛla ninnu kɔni ko Orange kɔni bagara olu ma ni ka bi olu kan ni ka olu ka wari ta ka b'u ka compte Orange Money kɔnɔ ko wari musaka ko n'i y'a fara ɲɔgɔn kan Mali fan 14 bɛɛ k'o bɛ t'i jɔ fo miliyari 7 la olu ka ɲɛmaa dɔ ka fɔ y'o ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen olu y'a jira ko Orange y'o wari ta min kɛ a ye mɔgɔ dɔw de sugandi dɔrɔn mɔgɔ minnu kɔni jar'u ye ka wari in ta ka bɔ olu kun wa Orange kɔni ale ma fɛn fɔ nin ko la kunnafonidilaw ye fɔlɔ awa olu kɔni u taara tribunal la kunun kɔni u ye renvoyer k'a bila k'u ka taga tɛnɛndon wɛrɛ yaasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogoya min na ni maa ninnu kɔni ko k'olu kɔni olu bɛ fɛ olu ka wari min ni Orange y'a ta ka bɔ olu ka Orange Money compte kɔnɔ o wari in ka lasegin olu ka compte kɔnɔ ka sabula olu kɔni olu bɛ ka baara kɛ jɛlenya o de sira kan ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an b'a da u tulo kan k'a fɔ nin tɛ maa fɔlɔw ye association fɔlɔw ye minnu wulila Orange Mali kama ka sabula association caman wulila Mali sans méga b'o la i n'a fɔ tous contre les arnaques de Orange Mali o fana o b'o la olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko caman na ko an ka weleli Orange nɛgɛjuru sira fɛ ko o sɔngɔ o ka ca kosɛbɛ tɔ kelen dɔ fana y'a jira k'a fɔ internet ko Mali la yan nɔ ko kɔni ye ko ye ko min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ nin ko in kɔni bɛɛ la Orange Mali kɔni ale ma sɔn ka fɛn fɔ wa ayiwa u ma nɔgɔya da foyi kɛ ayiwa lundi wɛrɛ ni kibaruya min bɔra ninnu ka tribunal taga in na an ka jɛ k'o da u tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da u tulo kan o de ye k'a fɔ kunungo an tun y'a fɔ aw ye cogo min ko banbaganciw taara bin Mali kɛlɛcɛw kan Tamarasɛte o bingani min n'o kɛra ni an ko kunungo ko maa 2 o ni tora la ko maa 8 ko olu kɔni o banana ayiwa bi kɔni o kɔni a tagara ɲɛ kosɛbɛ ka sabula maa min n'o ni tora la o bɔra 2 la ka kɛ fo maa 7 ye ayiwa o kɔni olu de ni tora ni attaque min n'o kɛra banbaganciw fɛ Mali kɔrɔn fɛ bolo fɛ ayiwa an balimaw bi kibaruya minnu tun b'an bolo ka da u tulo kan o de ye nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la